Balankɛ nin ye ka Harun na sira dɔ de ye garizigɛ ko kan. Wallahi billahi n kali na setigi Ala la. N'i ye nin kɛ garizigɛ ko la, o garizigɛ kelen Ala b'a d'i ma. Wa cɛ o cɛ ye nin kɛ, i garizigɛ ti jɔ bilen bilen. I y'a faamu? N b'a ɲini kanuɲɔgɔn fɛ, a ka nin partager. Maa o maa de bɛ yen k'i bɛ fɛ ka Ala tɔgɔ kɔrɔbɔ k'a lajɛ. Billahi n'i ye nin kɛ i b'a ye wa i bɛna dɔn ko tiɲɛ na Ala tɔgɔ ye wulibali ye. Nin ye garizigɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye, taa kana tɛ nin na fiyewu. Nin ye ka Haru kolojan dɔ de ye. Moriw b'a fɔ nin ma ko ya ka Haru ahalu ka halu haka hakalu ka hakalu ka harushun. Moriw b'a fɔ nin kolojan in ma ten. A faamuna n bɛ segin a kan. Ya ka Haru ahalu ka halu haka hakalu ka hakalu ka harushun. Moriw b'ale kolojan wele ten. O tuma na e bɛ fɛ ka nin baara garizigɛ ko yɛrɛ yɛrɛ la, ale baara bɛ kɛ tile 9 de kɔnɔ. I y'a faamuya? Ale baara bɛ kɛ tile 9 de kɔnɔ. Kawatimu de b'a la. N bɛna kawatimu yiri la. Bon, nin ye ale kawatimu de ye. Ayi, n bɛ nin bɛɛ de di mɔgɔw ma k'a dafa teku. K'a fɔ ko dɔ de bɛ bila ka dɔ to, o tɛ nin ye dɛ. N bɛna nin kɛcogo bɛɛ lajɛlen f'i ye. N balimakɛ, i k'a kɛ k'a lajɛ garizigɛ ko la. Bilahi, n kali na Ala la i b'a ye. Taa kana t'a la. I y'a faamu? I bɛ kawatimu min filɛ, i bɛ nin de ci nɛgɛwala kan. I ka garizigɛ ko hami de bɛ don cɛmancɛ in na. Mais ne y'a fɔ aw ye, n'a bɛ garizigɛ hami ninnu don, a bɛ kawatimu de dayɛlɛ fɔlɔ, k'i ka haju don kawatimu kɔnɔ, ka sɔrɔ ka kawatimu datugu. I y'a faamu? Donc n'i ye ka haju don kawatimu kɔnɔ nɛgɛwala sanfɛ, n bɛ segin a kan, a bɛ sɛbɛn nɛgɛwala de sanfɛ. O tuma na tile fɔlɔ la, i bɛna nin de wurudi sisan. Ya ka Haru ahalu ka halu haka hakalu ka hakalu ka harushun. I b'ale wurudi 1111. I y'a faamuya? I bɛ sɔrɔ k'a wurudi Allahu Jabaru Somadu Kaharu. I b'ale wurudi 1111. Donc nin y'a kuranɛ aya ye, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul kabir. I b'ale fɛnɛ wurudi ni adadu in na. I y'a faamu? O ye tile fɔlɔ ta de ye. O dan filɛ yan yɔrɔ ye. Tile filanan fɛnɛ ta de filɛ nin ye. Ya ka Haru ahalu ka halu ahalu ka halu haka hakalu ka hakalu ka harushun. Donc ale fɛnɛ bɛ wurudi ni adadu la. Donc o ye tile filanan, o n'a kuranɛ aya don. Tile sabanan fɛnɛ filɛ, o n'a kuranɛ aya don. Naaninan fɛnɛ filɛ, o n'a kuranɛ aya don. Duurunan filɛ, o n'a kuranɛ aya don. Wɔɔrɔnan, o n'a kuranɛ aya. Wolonfilanan, o n'a kuranɛ aya. Seeginan, o n'a kuranɛ aya. Tile 9nan, o n'a kuranɛ aya. Donc nin ye wurudini bannen de ye sisan. Bon, n'i cɛsirilen tɛ, i tɛ se ka nin wurudili kɛ dɛ. N bɛ segin a kan, maa o maa bɛ yen ko salayabagatɔ don, k'a cɛsirilen tɛ, a tɛ moriya baara ninnu ɲɛ, o tɛ se ka nin baara kɛ dɛ. N'o tɛ cɛ o cɛ ye nin baara garizigɛ ko la, wari ko la, wallahi billahi o wari kelen, o garizigɛ kelen, Ala b'a d'i ma, taa kana t'a la, siga t'a la, a tɛ kɔrɔbɔ, a tɛ yɛlɛma. N balimakɛ, nin kɛ i b'a ye. I y'a faamuya? Nin ye dalilu yɛrɛ yɛrɛ de ye, min tɛ sɔsɔ danfɛn fɛ, n'i y'a kɛ a bɛ kɛ. I y'a faamu? O tuma na n b'a ɲini Ala fɛ, maa min mana nin kɛ, Ala ka barika don a la. A ye nin partager ko nin ye Konate ka Kaharu kolojan dɔ ye, min dila aw ma garizigɛ ko kama. Fantanw k'a sɔrɔ, yatimɛw k'a sɔrɔ, dutigi dɛsɛbaatɔw minnu bɛ yen, hali u ka denbaya baloko b'u kamana gan. A y'a jija bɛɛ k'a sɔrɔ fi sabilillahi. E Ala, a ka dugawu kɛ garibukɛ yɛrɛ ye. A ye dugawu kɛ garibukɛ yɛrɛ ye. K'an balolen to an se ye fɛn o fɛn ye Ala tɔgɔ sanumaw la, an b'a di diɲɛ bɛɛ ma. I y'a faamu? N tilala k'a fɔ aw ye, Ala tɔgɔ bɛ nafolo lase adamaden ma teliya la, karabali la. Maa min bɛ fɛ ka nafolo baara yɛrɛ yɛrɛ kɛ, nafolo baara yɛrɛ yɛrɛ, gande nkalontigɛlaw ta ma dɛ, ani minnu bɛ kuma mugu fɔ la, k'a sɔrɔ u tɛ foyi foyi dɔn, hali fatiya kalanko b'u kamana gan. Olu minnu bɛ Ala tɔgɔ bila la réseau kan, gande olu ta ma dɛ. Nafolo baara yɛrɛ yɛrɛ, n'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i ka lafiya, nafolo baara min bɛ nafolo lase i ma, nkalon t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ, dekun t'a kɔfɛ, n balimakɛ, na iza wakati nafolo baara kɛ. Wallahi, ni cɛ o cɛ iza wakati nafolo baara kɛ,
i bina dɔn ko ja kuranɛ ye wulibali de. Iza wakati nafolo baara an b'ale kɛ ni sɛ jɛma den 3 de. Nga ale baara bi kɛ 30 de. Nga i bi 15 de sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ. N segin a kan 30 don. Nga i bɛ 15 de sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ. Sɛden 3 an b'a san 600 o den 3 ye 1800 de. O tuma i b'i ka sɛden 3 sɔngɔ n'i ka wari kilancɛ 15 sara. Ani tɔgɔ ni ba tɔgɔ baara bi kɛ n'a ye. Baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen ko k'a dɔn n ye Konate ka Iza wakati nafolo baara kɛ a jaabila, o tuma i b'i ka wari tɔ sara. Baara in bɛ kɛ nin cogo la et puis c'est tout. I y'a faamuya? Iza wakati nafolo baara a bɛ kɛ nin cogoya in de la. Maa min mako bɛ Iza wakati nafolo baara la, n y'a f'i ye ka d'a kan, baara jugu tɛ, sitanɛ baara tɛ, boli baara tɛ, conséquence t'a la. Wa ne t'a dɔn ko nafolo baara bɛ yen min ka teli ka tɛmɛ Iza wakati nafolo baara kan. A ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka ko kuranɛ sura min bɛ wele ko Iza wakati k'a bɛ mun kɛ? Diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ye ne seere. Iza wakati yɛrɛ de ye nafolo sura telima ye min bɛ nafolo lase adamaden ma karihan teliya la, karabali la. I y'a faamu? Hadisa dɔ bɛ yen ko maa o maa ye Iza wakati kala siɲɛ 41 sigiyɔrɔ kelen na ka saraka bɔ, ko o bɛ kala du o du kɔnɔ, o du bɛ kisi ka bɔ fantanya ma. N ye nin di aw ma fisabila, n delila ka kuma nin kan, mɛ n kan d'o ma. E bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan. Konate ka nafolo baara yɛrɛ de k'i ye ni Iza wakati nafolo baara ye. Sabu i ye kɔrɔ boli ka tilebi boli ka bani ni baba boli, e ma da ko la bilen. E bɛ fɛ ka mori kɔrɔ bɔ min bɛ se ka nafolo baara k'i ye. N terikɛ na Iza wakati baara kɛ. N'i y'a kɛ bilahi o don i bɛ da la ko moriya ye tiɲɛ ye. O don i bɛ da la ko ja nafolo dalu bɛ kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔ, mɛ mɔgɔw ye kuranɛ bila. Muru bolila kuranɛ ye bi, o ye kuranɛ bila. Sabu kuranɛ ye min fɔ muru caman tɛ se k'a matarafa. Ala k'an bɛ sababu ma. Garibukɛ ka téléphone numéro n y'a f'i ye, o ye +223 72 24 02 98. N'i mako bɛ ɲininkali gɛrɛ la, i bɛ se k'an wele, ni Ala sɔnna an b'i jaabi. N bɛ caméra da fɛn in nka bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya. Nin yɔrɔ in na sa mɔgɔw bɛ se k'a capturer ka bila u kun, sabu a sɛbɛnni bɛɛ bɔla nin na. K'a daminɛ a tile fɔlɔ, 2nan, 3nan, 4nan, 5nan, 6nan, 7, 8, 9 nin y'a tile laban de ye. A kabatimu fɛnɛ o filɛ nin ye, i bɛ se k'o capturer i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na, nin y'a kabatimu de ye. N'i ye n wele kibaruya gɛrɛ minnu bɛ yen, ni Ala sɔnna n bɛna o f'i ye ni Ala sɔnna ma. Ala k'an bɛ sababa ma, sɔli ala rasuli. An bɛ dugawu kɛ lamɛnbaga bɛɛ ye ka dugawu ɲini u fɛ, k'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an yɛrɛw ye. Ala k'an sago k'an ɲɛ, Ala k'an ka hamiw dilan, Ala k'an garizigɛw foni. An bɛ min ɲini Ala bolo su ni tile, yarabi Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ma. An ka tungarangi minnu bɛ tunga na, an b'a ɲini Ala fɛ, yarabi Ala ka tunga nɔgɔya u bolo. Minnu bɛ yen ni baarako gɛlɛya b'u la, yarabi Ala k'u ka baaraw nɔgɔya. Minnu bɛ yen ni furuko gɛlɛya b'u kan, yarabi Ala k'u ka furukow nɔgɔya. Degun bɛ fɛn o fɛn kan, yarabi Ala ka degun wuli ka bɔ a kan. An ka dama baarakɛlaw, an b'a ɲini u fɛ, yarabi Ala ka sanuko nɔgɔya u ma. Ala k'o kɛ, ala y'a bonya kama, sɔli ala rasuli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil